Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalani kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACE 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ka radio Joliba fana lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na an b'a fɔ in na aw danse kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan limanaw bi jumadon in na min bɛ bɛn septembre kalo ale tile 8 san 2023 ladala jɛmukan in bɛ sigi aw ye don o don min ye kunnafoni gafew kɔnɔ kuma lakali de don minnu bɛ tali kɛ jamana kunnafoni la kunnafonidilaw ka wuli ka jɔ walasa ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan anw ta ye ka bamamɔ ka lakale bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na nin y'an sigilen ye Mali de cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an filɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn ayiwa diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ yen na aw danse bi juma ala ka juma hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma gafew bɔra limanaw gafe minnu bɛ anw bolo kɔrɔ yan nɔ o bɛ tali kɛ jamana ka fasɛrɛden sɛbɛn ale bɛ yan n'an kama ko l'essor nouvel horizon ale bɛ yan nɔ min ye l'histoire de Bamako ale fana bɛ an bolo kɔrɔ yan les échos welewele ale bɛ yan min ye aujourd'hui Mali ye ale bɛ yan fo ka taa se l'actu hebdo ani la différence ni fasɛrɛden sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakale aw ye aw ka faamuya kama o kuma limanaw an t'a ko bila dagirinda la min ye l'essor ye ale ni fasɛrɛden sɛbɛn nouvel horizon olu de bɛna ɲɔgɔn dafa kunnafoni kelen na nka limanaw kunnafoni man di dɛ kunnafoni man di sabu a jarala k'a fɔ bamanciw limanaw n'o ye faso juguw ye minnu ko malidenw tɛ lafiya fiyewu limanaw ka jamanadenw bɔnɛ u nin na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen mali finitigiw ka olu fana ayiwa baara ferekew bolo n'o ye jamana lakanani ye o la sa a jarala k'a fɔ kunungo gurumara urus bamancia wale min ni o kɛra nin ye limanaw a kɛra ka ɲɛsin mali ayiwa taamakɛlaw n'o ye bato jikana taamakɛlaw de ma bato min bɛ yen n'u kama ko Tombouctou ni bato belebeleba min na Komanav ale ka bato de don a tun bɛ ka bɔ Gawokaw fɛ yen limanaw bato in kunungo bamancia wale taara ka ɲɛsin a ma a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 11 waati yɛrɛ min bɛ tali kɛ commune min filɛ n'u kama ko Banikan ani ayiwa min ye Gurumara Wurusu yɛrɛ cɛ ko a tɛ tɛmɛ kilomètre 30 ɲɔgɔnna kan nɛgɛ kanɲɛ 11 waatiw la ayiwa kunnafoni yɛrɛ sɛmɛntiyara mali finitigiw ka bɔlɔlɔ sanfɛla la u ka bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni in sɛmɛntiyara ye k'a fɔ ko compagnie malienne de navigation n'o ye an ka cakɛda min bɛ jikan taamako bɛɛ lajɛlen kunna k'a ka bato min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Tombouctou yɔrɔ min dugu min bɛ yen ni o ye Abakoyira ani Zorgoyi o ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Gurumara Wurusu ale mara de kɔnɔna la fasiri l'essor ka fɔ la ko bamanciw kɔni firila ka kɛ bato in kan limanaw ka kɛ marifaci o marifaci ye nka min ye finitigiw ye olu minnu bato in kɔnɔna la n'u bɛ ka bato in kɔlɔsi taama sen fɛ olu kɔni sera ka tajuru sara kɛ a ko siratigɛ la a kɛla marifaci damanda ye u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka taamakɛlaw olu ni lakana bamancia wale in kɛra siɲɛ 2 de sabu fɔlɔ min kɛra o kɛra min bɛ tali kɛ bamanciw olu firila ka kɛ bato in kan o kɔfɛ limanaw bato in tilala ka taa bɛn jan wɛrɛ kɔnɔna la o y'a sɔrɔ bamanci dɔw bɛ yen olu bɛ yɛrɛ ɲini na taamakɛlaw karila ɲɔgɔn na o de kɛra tiɲɛni yɛrɛ ye sabu olu kɔni y'u ta kɛ marifaci o marifaci ye ka ɲɛsin bato kofɔlen ma limanaw taamakɛla minnu bɛ bato kɔnɔna la olu caman ja yɛrɛ tigɛra dɔw bɛ yen olu ma ɲɛ sɔrɔ ko la olu y'u to bato kɔnɔ limanaw k'u pan k'u fili ji la minnu bɛ yen ni olu bɛ se ji la dɔw bɛ yen olu y'u yɛrɛ ɲini olu sera ka kisi bamanciw ka walejugu in tɔɔrɔ ma bɔlɔlɔw sanfɛla la limanaw ja dɔ bɛ yen maaw ye o ye ja in sisikulu de wulilen bɛ sanfɛla la ji sanfɛla la a bɛ n'a fɔ bolimafɛn dɔ de o de jenina
i n'a fɔ armée Mali ka bɔlɔlɔ sanfɛla la u bɛ ka a ɲɛfɔ cogo min na min ye garde nationale min sigilen bɛ Rawurus ale kɔni teliyara limanaw ka taa yɔrɔ kofɔlen in na Bamancia wale in kɛra yɔrɔ garde nationale o ni Bamancia wale ninnu sabu u ye avion ta n'o ye vecteur aérien ye walasa maa kofɔlen ninnu ka se ka u ɲini k'u ye a kɔni jarala k'a fɔ Bamanci caman bɛ yen limanaw u sera ka tɛgɛ kɛ o la Fasiri Lesor ka fɔ la nin y'a siɲɛ 2nan ye limanaw Bamancia wale a bɛ ta ka ɲɛsin an ka bateau minnu bɛ taama ji sanfɛ Koma Nave ka bateau kɔnɔna la terroriste n'o ye Bamancimaw ye hakilila wɛrɛ t'u la ka jamanadenw n'u bolofɛnw limanaw ka gɛlɛya lase u ma nka Mali finitigiw olu fana ka wuli ka jɔ bin bɛ sen na sisan jija la jamana dugukolo bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lakana Bamanciw kɔni ta kɛn bɛ kuma bɛɛ fo u ka finitigiw ka nin baara ninnu k'a kɛ baara lankolon y'u bolo nka min ye Mali finitigiw ye olu fana jɔrɔlen bɛ u jɔyɔrɔ la sabu u mana walejugu kɛ i b'a sɔrɔ tajuru sara o fana bɛ kɛ an ka finitigiw olu fan fɛ limanaw ka kunnafoni k'a dafa Nouvelle Horizon ale ni Lesor bɛ ɲɔgɔn dafa Nouvelle Horizon ko min ye Bamancia wale in kɛlen ka ɲɛsin bateau in ma n'u k'a ma ko Tombouctou min bɛ tali kɛ Bamba ka na fo Gao mara fanfɛla la ka bɔ Tombouctou ka na Gao mara fanfɛla la a jarala k'a fɔ maa hakɛ min kɔni n'i tora a la o bɛ se maa 49 ɲɔgɔnna ma o ye maa gansanw jamanaden gansanw ye Mali finitigiw o maa 15 ɲɔgɔn tora a la o de la ko tile 3 tasibila tile 3 tasibila jamana ɲɛmɔgɔw ye o laɲini ka daminɛ surɔ nɛgɛ kanɲɛ fu falaki tile 3 jamanakuntigi colonel Asimi Goita furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ale de o laɲini min daminɛna bi juma yɛrɛ tile 3 o de bɛ k'a la walasa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin fure ninnu ma an yɛrɛ bɛ dugawu da ka Ala ka hinɛw la limanaw an ye nin kunnafoni sɔrɔ Lesor ani Nouvelle Horizon olu bɛ ɲɔgɔn dafa aw bonya b'a la n'an bɔra yen nɔ limanaw k'a jira k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ an bɛ kalo min na nin ye o ye septembre kalo ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔla nin kalo in de la a kɛra 22 septembre min bɛ tali kɛ ministriw ka laadala ɲɔgɔnye min kɛra n'o ye conseil des ministres ye min kɛra tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2023 ayiwa kulubakaw fɛ yen nɔ a kɛra jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale ɲɛna baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kuma kan ka kɛ minnu kan kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen dira a ko kɛnɛ ka yen nɔ ministère territorial et de la décentralisation gouvernement ka kuma lasela a y'a jira k'a fɔ ko ɲina 22 septembre n'o ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya don ye kabi san 1960 Mali y'a yɛrɛ ta waati min na fédération min ni o tun bɛ an kɛrɛfɛ jamanaw ani Mali jamana fara ɲɔgɔn kan fédération cilen waati min na bɛɛ taara ni sen fila ye o de la Mali fana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o de la san o san min ye septembre kalo mana se a tile 22 Mali jamana kɔnɔna la dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ a jarala k'a fɔ ko ɲɛnajɛw de bɛ sigi sen kan ɲɛnajɛ minnu bɛ yen ni o y'an ka laadala ɲɛnajɛw ye finitigiw ka défilew ani jamanadenw minnu bɛ yen ni faso kanu ka se ka don u la limanaw olu fana bɛ ɲɛnajɛw boloda fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka limanaw waati laban in na Mali jamana tun bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ n'o ye Bamancia wale a n'a gɛlɛya minnu bɛ yen n'a bolofaraw ka ca kosɛbɛ o kɛra sababu ye Mali jamana limanaw yɛrɛma hɔrɔnya san o san a bɛ kɛ nka a tɛ kɛ i n'a fɔ ɲɛnajɛ minnu tun bɛ kɛ fɔlɔ la maaw bɛ minnu dɔn nka limanaw ko ɲinan ta in layidu taara jamanakuntigi fɛ colonel Asimi Goita conseil des ministres min kɛra araba tɛmɛnen jamanakuntigi ye layidu ta a ko ɲinan 22 septembre min bɛna kɛ yɔrɔ a bɛnna ni Mali ka sariya sunba kura sɔrɔlen n'o ye 4e république ye min taara juillet kalo tile 22 san 2023 tɛmɛnen yɔrɔ o de fana b'a yamaruya a sariya sen dɔ k'a fɔ o sariya sunba in yɛrɛ ko ayiwa kuntenna baaraw ye ko min bɛ taa jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya siraw fɛ a ka kan jamana ka i sen don o baaraw la ka o yakubaya jamana kɔnɔ kosɛbɛ o de la ɲinan ko 22 septembre ka kɛɲɛ ni jamana sariya sunba kura sɔrɔli ye jamanakuntigi colonel Asimi Goita ko a kɛmɛ ka layidu min ta ko ɲinan 22 septembre sali a fana bɛ sɔn ka lakale dɛ sabu ko ɲɛnajɛbaw bɛna kɛ a ko siratigɛ la wa Mali finitigiw olu nana u ka seko n'u ka dɔnko yira jamanadenw na
min bɛ senna jamana lakanani ko la o na ɲɛfɔ wa min ye ɲina 22 septembre ye lemana a jala k'a fɔ souveraineté n'o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali kuraw ye ko o de bɛna yira kɛnɛ kan ani jamanadenw minnu sɔnna k'a fɔ fasoden ɲumanya o fana ye jamana denya dɔ ye ko o bɛna yira kɛnɛ kan n'o ye ɲina 22 septembre a seliw ye lemana ala k'a yira an na kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ fasiri de sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw ka jira k'a fɔ fasiridi sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko ECHO les échos welewele ale sew don minnu labɛnna limanaw ka jamana lakana n'i ye jateminɛ kɛ école nationale de la police Amadou Touré di Gandi ko kunungo polisiw ka bɔli min n'o ye 29e promotion ye sous-officiers olu de kɔni yirala jama la kunungo alamisa septembre kalo tile 7 san 2023 a kɛra an ka ministre ɲɛna min bɛ lakana ko kunna général de brigade Daoud Ali Mohamedine a kɛra min ye général de la police commissaire général de brigade Soumaïla Traoré chef d'état-major général des armées général de division Umaru Jara limanaw nu y'an ka finitigi ɲɛmɔgɔw ye kunungo polisiw minnu bɛ ni olu labɛnna sisan minnu bɛna jamana a fan bɛɛ lajɛlen a kɛra sira o sira ye k'a lakana polisi maa 3,239 ɲɔgɔn na olu yirala jamanadenw na kunungo 29e promotion min filɛ nin a jala k'a fɔ wula cɛ maa 2,225 bɛ u cɛ la musow ye maa 1,014 walasa a jala k'a fɔ directeur national de la police commissaire général de brigade Souleymane Traoré ale kɔni y'a fɔ ko u ye kalan min kɛ limana kalan in bɛ tali kɛ sira caman kan n'i y'a lajɛ u ye san 2 ɲɔgɔnna de kɛ kalan in na limana n'i y'a lajɛ kalan ninnu a bɛ o ye min bɛ tali kɛ kojugukɛlaw limana olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na n'o ye formation pour contrer les malfrats limana min bɛ tali kɛ kalan minnu fana bɛ yen n'o ye ayiwa muruti mana kɛ jamanadenw fɛ n'o ye maintien d'ordre ye polisiw bɛ se ka na o basigi don o ko la cogo min na ani kɛlɛ minnu bɛ kɛ duguba kɔnɔnaw la combat urbain ka taa se ayiwa dugu jukɔrɔ mugu minnu bɛ yen n'olu bɛ foron n'o ye engin explosif ye o fana bɛ se o tiɲɛ cogoya o dɔn ani polisiya yɛrɛ limana o polisiya yɛrɛ baara bɛ se ka taa taabolo minnu fɛ n'o ye déontologie policière ye ka taa se ayiwa jamanaden ka hakɛ adamadenya yɛrɛ hakɛ droits humains min bɛ tali kɛ bamanciya wale ani bɔlɔlɔ kana la kojugu minnu bɛ kɛ cybercriminalité ka taa se n'i ye jateminɛ fana kɛ nafoloba minnu bɛ yen n'o bɛ tiɲɛ ka taa des capitaux o fana polisiw u ye nin bɛɛ lajɛlen kalan kɛ o la min ye polisiw ka ɲɛmaaba ye général de brigade Souleymane Traoré a ye nin ɲɛfɔli kɛ ko nin promotion 29nan min filɛ nin ye ayiwa a tɔgɔ dara min ye ala ma hinɛna adjudant chef Antanas Kone ale kun ye sous-officier limana ale tora ayiwa min ye walejugu min taara ka ɲɛsin poste de contrôle min filɛ nin ye Hɛrɛma kɔnɔ waati min na yɛrɛ ko a bɛna a ka mobili dayɛlɛ limana k'a ka maramafɛn ta k'i yɛrɛ kɔlɔsi bamanciw ka walejugu la marifakisɛ ale sɔrɔ ale ni tora a la walasa nin cɛba in n'o ye adjudant chef min bɛ tali kɛ Ananas Kone ka se k'a ka wulikajɔ polisi kɔnɔna la ko wale ɲuman dɔ k'a ye ale bɛ tiɲɛ so bi o de la polisiw ka nin promotion 29nan in a tɔgɔ dara a la ko min ye polisiw ka ɲɛmaaba ye a ye wele bila polisi kurani minnu bɔra sisan k'a f'u ɲɛna k'u ka misali ta min ye Ananas Kone kan sabu a ye faso lakanani a tora faso lakanani de la a tora kɛnɛ min kan limanaw bɛɛ t'o sɔrɔ dɛ k'u ka misali ta a kan sabu u fana bɛna bila o baara ninnu de la n'o ye jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani ye a kɛra sira o sira fɛ a jala k'a fɔ waati min kɔni ni maaw hakili tora o la fasiri sɛbɛnb'a ka fɔ la Mori Keyita a ko o ye polisiw u degera kɛlɛ minnu na ani u degera kalan minnu na o caman yirala kɛnɛ kan ye maa minnu ye jɔyɔrɔba sɔrɔ ni polisi 3,000 ni kɔ cɛla élève officier Kaja Traoré ale de kɛra major motion ye ka tɛmɛ min ye maa min tugura o la Kader Traoré maa sabanan o kɛra Musa Sise ye an bɛ dugawu kɛ limanaw baara fasiri an ye nin sɔrɔ ECHO welewele kɔnɔ aw bonya b'a la
limana n'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn ko min ye aujourd'hui Mali ye ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko section syndicale min filɛ nin ye trésor kɔnɔna la ko u ye danaya da min ye Agisa Z Mayiga ka ale sigira a yɛrɛ nɔ na kokura biro kura o ɲɛmaya la limanaw ko nka baara minnu bɛ yen ni ayiwa Agisa Z ko ayiwa baara kuraw minnu bɛ yen ni olu bɛna boloda a ye layidu ta ko baara ninnu u bɛna lajɛ ka se yɔrɔ la a fo trésor baarakɛlaw yɛrɛ ka se ka wasa sɔrɔ k'a sɔrɔ ni wasa yɛrɛ sɔrɔla kɔrɔlen sabu n'i y'a ye limanaw an ka taa bi yɔrɔ la kununko ta de jara ko nin kɔni ma kɛ balana ko ye min ye Agisa Z Mayiga ni ale de ye section syndicale min filɛ nin trésor kɔnɔna la ale de ye a ɲɛmɔgɔ ye bi ko n'i y'a lajɛ secrétaire général de la section syndicale de la direction nationale du trésor et de la comptabilité publique Agisa Zuladeni Mayiga o kɛra utukalo tile 31 tɛmɛnen a kɛlen kɔ ka baara in kɛ wasa sɔrɔlen baara la min ye baara in yɛrɛ a kɛra maison des aînés la n'i ye jateminɛ kɛ ko a bɔra ka san 5 laban min kɛ sisan limanaw ko wasa sɔrɔla o baara in na kosɛbɛ fasiri aujourd'hui Mali ka fɔ la o de la limanaw min bɛ tali kɛ trésor tɛgɛ ɲɛsin maa wɛrɛ ma bilen Agisa Zuledeni Mayiga e min ye syndicat ɲɛmaa ye e ka to ɲɛmaaya la sabu i ye baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen wasa a jala k'a fɔ section syndicale min filɛ nin u bɛ jɛkulu min kɔnɔ o ye syndicat national des travailleurs administratifs d'état SYNTAD olu fana ayiwa dulonnen bɛ union nationale des travailleurs du Mali UNTM o ye baarakɛlaw ka lafasali kulu belebeleba ye jamana kɔnɔ min dɔnnen don kosɛbɛ n'i y'a lajɛ limanaw syndicat de la direction nationale du trésor et de la comptabilité publique ka kɛɲɛ ni syndicat tɔw ye waati bɛɛ lajɛlen la walasa syndicat tɔw ka hamina ye min ye baarakɛlaw bɛ se ka u ka hakɛ sɔrɔ u bɛ se ka lafiya u ka baara kɔnɔna la cogo min na ayiwa ko ni syndicat ɲɛmɔgɔ in n'o ye Agisa Zuledeni Mayiga ye a ka baara bɛnna o de ma min ye baarakɛlaw ka hakɛ o lafasalen baarakɛlaw ka nafa o ka se ka sɔrɔ trésor kɔnɔna la limanaw ko a jarala k'a fɔ baara o baara bɛ yen n'o bɛ tali kɛ hali min tɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kungo ye yɔrɔ min ye baarakɛla ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ i ka se ka du sɔrɔ i yɛrɛ ye ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra fɛnw ye wulikajɔw ye ayiwa min bɛ tali kɛ Agisa Zuledeni Mayiga ye a ye baara minnu kɛ a ka syndicaya baara kɔnɔna la sabu n'i y'a lajɛ baarakɛla ka se ka wasa sɔrɔ a ka baarakɛyɔrɔ la a ka se k'a ka hakɛ sɔrɔ a ka baarakɛyɔrɔ la limanaw o ka bɔ yen ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ko n'i y'a lajɛ min ye baara caman bɛ yen minnu sera ka kɛ o ko siratigɛ la bureau exécutif min filɛ nin n'a bɛ direction nationale du trésor et de la comptabilité publique a ko u sera ka ayiwa baarakɛlaw ka hakɛ sɔrɔlen kɔfɛ ayiwa min ye perception des impôts o sera ka sigi dugu caman fana na i n'a fɔ Nbɛsoba Yoroso Kumantu Nara San Banamba Kucala Ɲɛna Ansongo ani Pelengana ko perception sera ka jɔ nin yɔrɔw kofɔlen na o mana bɔ yen trésorerie régionale o sera ka jɔ Sikaso fana ka syndicat ka laɲini kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Bamako yan fana baara belebeleba dɔ fana kɛra yan nɔ n'o ye min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko tour de jumelage o fana sera ka jɔ Bamako ACI 2000 la min sera ka ɲɛda kura yɛrɛ di trésor public ma halisa baara minnu sera ka kɛ limanaw min bɛ tali kɛ a jala k'a fɔ ko yɔrɔ belebeleba 3 n'o ye ayiwa sigiyɔrɔ ye terrainw de ko don Ɲamana Tabakɔrɔ Jalakɔrɔbugu walasa baarakɛlaw limanaw olu fana bɛ se ka ayiwa dugukolo sɔrɔ u yɛrɛ ye ka se ka so jɔ u yɛrɛ ye ko o baara yɛrɛ o bɛ ka tɛmɛ min ye syndicat ye ani office malien de l'habitat u ni ɲɔgɔn cɛ walasa so ninnu bɛ se ka jɔ ka di baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma limanaw mun tora sa baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen ne u bɛ baara kɛ trésor public kɔnɔna la comptabilité publique ayiwa dɔwɛrɛ tɛ u kɔni ye danaya da Agisa Zuledeni Diko ka baarakɛlaw ka hakɛ ɲini na Zuledeni Mayiga sakɛ baara sera ka kɛ wasa kɔnɔna la wasa sɔrɔla baara la wa ko ayiwa baarakɛlaw caman de bɛ bi minnu lafiyalen bɛ ni syndicat ɲɛmɔgɔ in a ka syndicat baara la o de la limanaw ko san 5 kura u y'o ta ka di a ma a ka tɛmɛ ni baara ye ko kura kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ ayiwa fasidi sɛbɛn min n'an kama ko aujourd'hui Mali aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko min ye l'actu hebdo
Imana l'actu hebdo douane tuguni dɛ ayiwa gɛlɛya bɛ sen na nka ko douane kɔni bɛ jija sugu bɛɛ lajɛlen la bi imana jamana wagande a kana se ka langolonya ko utukalo tɛmɛnen min filɛ nin i kɔrɔ miliyari 70 ani kɔ imana mali douane sera ko fara ɲɔgɔn kan utukalo tɛmɛnen k'a bila jamana wagande kɔnɔna la ko an dun b'a dɔn k'a fɔ imana ni waati min filɛ fasiri ka lakali la ko utukalo ye waati de ye mali jamana kɔnɔ gɛlɛya yɛrɛ waati de don nka k'a fɔ de ko douane ka se ka ayiwa laɲini min yɛrɛ kun kɛra douane fɛ kalo o kalo n'o de ye miliyari 60 ani murumuru ye k'o ɲini kana jamana wagande kɔnɔ a bɛ n'a fɔ ko laɲini sɔrɔla fo ka tila ka caman fara a kan n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara imana a fɔ min ma ko 117,88% o de sɔrɔla o b'a jira k'a fɔ sɔrɔ kɛra imana fo ka tila ka dɔ yɛlɛ a kan tuguni ko laɲini min kɛra miliyari 60 la min sɔrɔla ka fara a kan miliyari 10 ani murumuru o de sɔrɔla ka fara a kan mali douane fɛ u ka wulikajɔ min filɛ nin ye imana ka se ka jamana wagande a kana se ka langolonya nin ma kɛ gansan sabu maa min bɛ douane ɲɛmaya la bi n'o ye inspecteur général Amadou Konate ale n'a ka cɛdenw ale de ka wulikajɔ kɛlen bɛ bi sababu ye imana mali douaniers ayiwa u n'u ka ɲɛmɔgɔw walasa jamana kana se ka to kunbala na nafoloko la douane yɛrɛ ye sira ye jamana ka nafolo bɛ sɔrɔ sira min fɛ kosɛbɛ o layidu min tara jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛma min ye inspecteur général Amadou Konate layidu in k'a bɛ k'a dafa ko wa ko sira min filɛ nin jamana laɲini min kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ miliyari 400 k'o ɲini k'o bila jamana wagande kɔnɔ san kɔnɔna la an filɛ taabolo min kan nin ye san bɛ taa laban waati min na ayiwa ni nin taabolo in tora sen na a bɛ caya ni o ye fo ka tila k'a segin an bɛ foli di douane ma kunnafoni filɛ jamana an ye nin bɔ l'actu hebdo kɔnɔ aw bonya b'a la limanaw ni dɔ bɛ ka nafolo ɲini ko dɔ bɛ k'a tiɲɛ o ye ayiwa la différence ale ka kunnafoni an k'i jɔ maa min a bɛ ko e tɛgɛ bɛ jamana nafolo la k'a tiɲɛ foroba nafolo ayiwa ko tɛgɛ na kɛ i la sariya na wuli i nɔfɛ i ni min ka kan sariya ɲɛkɔrɔ o na da i kan ko ayiwa haute cour de justice a ɲɛmɔgɔba n'o ye Abdraman Niang a bɛ n'a fɔ ale kɔni bi na a bɛ bolola ayiwa a bɛ kasobonba yɛrɛ la n'o ye maison centrale d'arrêt de Bamako kunungo yɛrɛ ko kunungo alamisa septembre kalo tile 7 nɛgɛ kanɲɛ 11 waati u y'a sɛnsɛn limanaw ka taa n'a ye Bamako kasobonba la k'a sababu kɛ kunnafoni minnu sɔrɔla la différence ka fɔ la o ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko usage malversation de faux et usage de faux et de délits d'unité dans la gestion de la haute cour de justice o ye cakɛda min yɛrɛ n'a b'o kunna dɛ o cakɛda in yɛrɛ ko sɛbɛnkolon nafolo don da fɛ da min man ka kɛ ayiwa 5e législature kɔnɔna la ka daminɛ san 2014 ka n'a bila san 2020 na o waati kɔnɔna la jamana ko nafolo min bɛ yen ani sɛbɛnkolon minnu donna haute cour de justice kɔnɔ nin cakɛda in yɛrɛ dabɔlen bɛ de sariya so de don ka min ye ministres ni jamana ɲɛmɔgɔw k'olu kiiri jamana janfa minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ walima jamana ko a tɛgɛ tara a na kɛ siga kelen b'a la député kɔrɔ min filɛ n'o ye tɛnɛnku député kɔrɔ in ye a yɛrɛ kelen tɛ sabu a baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ yɔrɔ n'i y'a lajɛ assemblée nationale o ɲɛma kɔrɔ Isaka Sidibe Mamutu Ture Bavier olu ye ale kɔn kasobo kɔnɔna la ka ban nka ko a ka baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o y'a ka dafu ye Mambi Jawara ani ayiwa maa wɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen bilala mandat de dépôt la Bamako kasobonba la min bɛ tali kɛ maa min filɛ n'u b'a fɔ a ma ko Vieux Niang u b'a wele ten dɔ ko ale kɔni tɛgɛ kɛra la nin waati in na jamana ka sababu kɛ ko tunucogo ma se ka don a la haute cour de justice kɔnɔna la an b'a bila yan jamana an ye nin sɔrɔ la différence ale kɔnɔna la ni ala sɔnna a kana ɲinɛ su in na nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a ka jɛmukan politique n'o ye jama kodi ye an bɛna ɲɛfɔli caman kɛ ayiwa yuruku minnu bɛ sen na sisan a kana ɲinɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan o kuma ne b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni infashion